Juma ye Shaban kalo kile muga ani konoton hijira bakele kemenani ani binani ni saba dona kaufo ka wala nyumando nyata jakanso o sugantiri la ko kaya kwa kunafuni taro ye hamafo au bisimla au ka kunafuni kaneka bamanakana nyata jakanso sanfra la au ka bi kunafuni bakuruba fulani Nyono marala dembaya a keme duru de ye balo soro ni sungalo nyakorlan yerela ni waleya mbeke sababu ye mi sungalo yere konna ye ka unoya desebagato ma nyono mara yere konnana anga surasu ka wulika jobe sina halsa hawre ka jamana konnana mi jugu koni nogeni o ko be sina wa mineta fana olu be mine hayrala ka fo ko jugu koni ka daga chaman cira anga surasu fe ni wakati labaina amanto ingata angula jamana ka koni yirala ka fo ko angula koni aka medecin munubino ne olu be grève la ka olu ka saraire nyongiri ka keni waleya tali anwre ka jamana kuntigi fe Colonel Assimi Goita ni were ko mako opération jigisigi o kera sababu marsikalo kile muga ani kononton kase marsikalo kile bisaba ma mi koni gwa kemeduru boyango nyono ere commune duru konnana olu koni balo soro ni sungalo nyakorla koni na o koni mena ke sababu min koni sungalo musaka o koni kase ka afreya ni dese bagato nunu koni ka o koni konnana mi koni anga jamana kuntigi re ka kankorosigi kerengereni no ye Colonel Assa Bajalo Touré ale ni segu gouverneur olu kumbe ni kene ko folinka wairala ka fo ma chama wala kumbe ni kene ko folinka Aissata Touré ale nyine mun ke ni ko kisala anga jaka nyamada ufe Mamunu beno ni o garzige kon dona ni balofe nunu sororiula oye mariko commune ma fukata se kala sigida ale ni dembugu nyono fukata se yeredon sania o commune mauma demaya keme duru boyongo commune kemela urulu kon garzige dona ni balofe nunu na balofe nunu kunye fe munye obitali ke malo 50 kilo la nyo sugaro nonomugu makroni seltapiu tamaro fukata se koloshu ale ni kuraneuma mariko commune mairie Ibrahima Jabi alere koni folke ka nyeshi chamache fanga yema Colonel Assimi Goita ma agani wale mai na ka ta nyeshi alere ka commune mauma aya ira ka foko ale ka commune mau uka bara koni famba ukon bitalike senewulila ngako wada basigi bolembe uluka yorola ni wakati nununa uluka senefen sorlo yere kon dobe ulu jenna logolso datugulendo wagela chamwerebu ula uka jamana konala Umar Sise ni alere koni ni yoro kofole ale imame ale fene aga ni sonjawira ni balofe nunu sorolila aya ira ka fo ko sungolo kalo e kalo barkama bari islame ubela jelere kon bolu wako islame ube alabatu chamanke kataka nyeshi ni kalo barkama ima wako abe nyogon dalaje fene kofo kala sigida dembugu fukata se nyono olu yere temenen ko chamache fanga nyema ale ka conseiller spécial uye ukunda yeredon sanio o commune ka yasa kata olu fene ka balofe nduma musolaka do ni ale yere kon togo ko Jeneba Kulbali malu jurato don ale kon kumbe aka fote roulant konnala ale maseka anyeju mine chogoya shila akelen ko kani balofe nunu soro ayo folike ka nyeshi chamache fanga amanyema ma aya ira ka fo ko nimina ke sababu ya nyambaye uluka seka udadumunu fen soro segu region gouverneur ale fene folike ka nyeshi chamache fanga nyema Colonel Assimi Goita ma kaira ka fo akani waliya ko ni waliya nyambare do abena ke sababu ya ka geleya ta ka bo jamana kono den chamanka feme chamache fanga nyema ka conseiller yere ale ayira ka kuma konna la ka fo ni balofe mununi a dilen yere koni fleni ko obetalike jamana nyema aka baranyuma yere kon dola ka taganyeshi jamana ma aya ira ka fo ulu ni commissariat à la sécurité alimentaire ulu le bolo be nyon bolo ni baran yere konna la wako commune keme boyango de bu bolo munu be no ni geleya dumuni ko geleya yere kon bina se ulu ma ko folo ma ka sega bolofe on cla unu nyonche e region tan kono to boyango segu kono orebe ula Assa Bajalo Touré aklela ka yira ka fo ko sungolo kalo o wakati nyogon deme
o kan ka caya wagati minnu kɔnɔna la setigiw olu ka hinɛ sentanw na ni kalo barikama in yɛrɛ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ wa ni bɛɛ lajɛlen kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen i bɛ se ka i ka sunkalo yɛrɛ kɛ timɛko ɲuman na cogo min na. An ka jamana kuntigi Colonel Asimi Goita min kɔni ye alamisadon ye mars kalo tile 31 san 2022 a ye dunan dɔw bisimila an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na dunan ninnu kɔni tun tɛ maa wɛrɛw ye o kɔni ye Tchad jamana mɔgɔw ka cidenw ye n'i ye nin dunan kofɔlenw jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ka ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o de ye Madame Munira Hasabala ye ni ale yɛrɛ ye Tchad minisiri ye minisiri min ka baara bɛnnen don bolola baara sabatili ma Tchad yɛrɛ jamana kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni nana ni cikan de sa cikan min yɛrɛ bɔra u yɛrɛ ka jamana kuntigi yɔrɔ n'o ye Général Mamata Idrissa Déby Itno ye ni ale yɛrɛ ye Tchad jamana ɲɛmaa ye ni wagati in na a kɔni yirala k'a fɔ ko nin ciden ninnu kɔni bɔlen ɲɔgɔn ye la ni an yɛrɛ ka jamana kuntigi ye maa min kɔni ye cidenw yɛrɛ ka ɲɛmaa ye n'o ye Mudira Hasabala ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye Tchad jamana ye ko kuma bɛɛ o kɔni ka dayɛlɛlen don maliyɛnw kɔni ye ko wa ko min kɔni ye Tchad fasodenw fana ye ko olu fana kɔni bɛ Mali fasodenw jate de i n'a fɔ ko u balimamaw wa a yirala k'a fɔ ko min kɔni an yɛrɛ ka jamana kuntigi ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ u ka nin waleya in na ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma. An bɛ taa Segu mara kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko min kɔni ye Office du Niger maaw ka lajɛ sabanan in sa ni o yɛrɛ ko a ma ko session ordinaire du conseil d'administration de l'office ri Segu a kɔni yirala k'a fɔ ko o kɔni ɲɛnɛmayala alamisadon mars kalo tile 24 tɛmɛnen a kɔni yirala k'a fɔ sa ko kɛnɛ in kɔni kan da nana don baaraw la minnu kɔni kan ka waleya sigi tɛmɛnen min kɔni kɛra n'o kɔni tun ye sigi 29nan ye wa a yirala k'a fɔ fana ko baara minnu kɔni kɛra o rapport bɛɛ fana ka da o ɲɛkɔrɔ walasa a ka ye baara minnu sera ka sabati tɛmɛnen na wa minnu kan ka boloda fana u ka nɔgɔni na teliyala ka se ka o kow boloda cogo min na Aissata Touré ale bɛ ɲɛfɔli kan ye a ko kisa la. Kuma daminɛw la minisiri in bɛ ni o ka kɔɲɔw bɛnnen don sɛnɛko ma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ale a yira k'a fɔ ko office ri Segu u ka nin session kofɔlen min ni a kɔni sigilen filɛ sen kan nin ye a kɛra ka sɔrɔ an ka jamana a bɛ lahalaya dɔw kɔnɔ minnu kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ nka gɛlɛya minnu kɔni don a y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bantaw don wa ko a gɛlɛya ninnu bɛ se ka kun jamana kɔnɔdenw fɛ ka sabu kɛ an ka camancɛ fanga ɲɛmaa Colonel Asimi Goita ale yɛrɛ ni a ka gouvernement ma ɲɛmaa olu ka dɛmɛw ye minisiri Modibo Keita ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛyamisɛnnin minnu bɛ yen nɔ office ri Segu yɛrɛ kɔnɔna la ni o dɔw de kɔni ye u ka projet dɔw ni o dɔ bɛ tali kɛ waati cogoyaw yɛrɛ la ale ni ka taa se kalansen dɔw ma minnu ni olu yɛrɛ kɛra Sokede ale ni Joro 1 na o n'a ɲɔgɔnnaw a tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko basigibaliya min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu fanw na i n'a fɔ farako fo ka taa se jɔnko ma olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra sababuya ye ka se ka sɛnɛko o lasumaya nin yɔrɔ ninnu na campagne agricole san 2021 ta a da sera olu ma a y'a yira k'a fɔ o baaraw yɛrɛ kɔni kun cɛlen kɔ maa min kɔni bɛ ni o ka kɔɲɔw bɛnnen don o yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ ɲɛmɔgɔya ma o y'a yira k'a fɔ ko o kɔni bɛ se ka nisɔndiya ni o baarakɛlen ninnu ye ko hali n'a sɔrɔ la basigibaliya o kɔni gɛlɛyaninw bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la nka fɛn min ye baloko ta fanfɛlaw ye u kɔni bɛ se ka nisɔndiya ni o ye ka sabu kɛ ko san 2021 ta ninnu na sɛnɛw yɛrɛ kɔni kɛra wa ko balofɛnw yɛrɛ dɔw kɔni sɔrɔ la hali n'a sɔrɔ la da dumunifɛn fan dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu ɲana kosɛbɛ san 2021 tɛmɛnenw na nka a yirala k'a fɔ ko balo jalanw ni a bɛ fɔ o ma ko cereal chess olu kɔni tɔni o kɔni fɛnɛ jigira a y'a yira k'a fɔ o sababuya kɔni ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko sanji yɛrɛ kɔni mana joona nin yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔnɔna la o de y'a to ko balofɛn ninnu yɛrɛ kɔni ma se ka se u sagoya ma ko yaasa fɛn min ye baloko dɛsɛw ye olu bɛ se ka kɛlɛ fantanya ale ni ka se wagati yɛlɛmaw bɛɛ lajɛlen ma olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na minisiri Modibo Keita ale y'a yira k'a fɔ ko office ri Segu olu bɛna baara dɔw kɔni yɛrɛ sigi sen kan
I n'a fɔ n y'a fɔ ye bakurubaw la cogo min na wulikajɔ tɛ fila ye an ka jamana wolomasiri tabaw kɔni olu bɛ kelen na baw n'a y'a jateminɛ a b'a ye nin waati laban ninnu na an ka sɔrɔsiw kɔni ka wulikajɔ gannen don kosɛbɛ juguw yɛrɛ nɔfɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na o bɛ ka kɛ sababu ye min kɔni juguw ka daga caman ye ka se k'u ci ka se ka minɛtaw minɛ wa min ye fagataw fana ye ka olu faga ani min fana kɔni ye matériel caman ye ka se ka olu yɛrɛ récupérer cogo min na Aissata Mayiga ale bɛna a kungun na a ɲɛɲɛ fɔ an ɲɛna. An ka fintigilakaw hali sisan olu ka bamacimaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli baaraw la a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ min n'u b'a fɔ ma ko Gomitara kungo kɔnɔna fo ka taa se Jema cercle ma ni olu yɛrɛ yɔrɔw kɔni falen don bamacimaw la a yirala k'a fɔ k'u ye bamacimaw daga yɔrɔ 4 de kɔni ci o yɔrɔ kofɔlen ninnu na fɛn min ye bamacima 3 ye tɛgɛ dara olu kan maa 11 bɔɲɔngo ni siga kelen kun don olu yɛrɛ la maa 8 bɔɲɔngo bilala olu la fɛn min ye angɛrɛ bɔrɛ 3 ye an ka fintigilakaw y'u tɛgɛ da o fana kan ni u b'o de kɛ ka mugu pɛrɛntaw yɛrɛ kɔni dilan dugu jukɔrɔtaw moto 2 marifa 4 n'a bɛ fɔ ma ko fusil de chasse kɛlɛkɛ marifa n'a bɛ fɔ ma ko pistolet mitrailleur o den 2 téléphone 6 balo fo ka taa se mugu pɛrɛnta 3 ma an ka fintigilakaw kɔni ni bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ an ka fintigilakaw ka soba n'a bɛ fɔ ma ko dirpa olu ka sɛbɛn dɔ kɔnɔna la marsi kalo tile 29 u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ baara dɔw yɛrɛ kɔnɔna basigili yɛrɛ nali wokumu kɔnɔna la anw ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso Buguni fo ka taa se Kucala yɛrɛ kɔni ma fɛn min ye opération Maliko ye a yirala k'a fɔ k'u bɛ baaraw fana la dankun 3 ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ ma ko zone des 3 frontières fo ka taa se T-site yɛrɛ yɔrɔ kɔni ma nin baara ninnu fana kɔni bɛ yɔrɔ la Menaka fo ka na se Asongo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ an ka fintigilakaw hali sisan u ka opération Maliko kɔnɔna la fɛn min ye Dire Tonga Gundam kɔnɔna la u kɔni ye maa 4 bɔɲɔngo yɛrɛ kɔni minɛ siga kelen don maa minnu na ni o bɛ tali kɛ Amadu Bubakar Diallo ni ale yɛrɛ kɔni bɛ bamacimaw ka mugu pɛrɛnta ninnu yɛrɛ de kɔni labɛn dugu jukɔrɔla la Hassan Amadu Diallo Maludu Sise Hamadou Diallo fintigilakaw ye nin maa kofɔlen ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ka fara o kan batiri 4 bɔɲɔngo u ka kunnafoni di minɛn dɔw fo ka taa se minɛnw ma u bɛ mugu pɛrɛnta dilan ni minnu ye an ka fintigilakaw y'u tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan ɲɔnɔ kɔnɔna la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko zone inondée ka se Fabakura ma Fabakɔrɔ Ɲɛbɛbugu nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na bamacimaw ka ca yen nɔ kosɛbɛ o de la an ka fintigilakaw ye munumunu fana kɛ nin yɔrɔ in na o kɔnɔna la u ye bamacima 4 bɔɲɔngo minɛ siga kelen don maa 6 bɔɲɔngo la u y'u tɛgɛ da olu fana kan marifa n'u b'a fɔ ma ko 3 AK-47 mobili kiya kelen fo ka taa se mobili 2 wɛrɛ ma o n'u ka mugu pɛrɛnta dɔw an ka fintigilakaw kɔni ye u tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan a yirala k'a fɔ ko Tomiya ani Yoroso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an ka fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni sera ka bamacimaw ka ataki dɔw yɛrɛ kɔni kunbɛn o de kɔnɔna la u ye bamacima 14 bɔɲɔngo yɛrɛ tɛgɛ da olu kan maa 7 bɔɲɔngo ni siga kelen don olu la u ye olu fana minɛ ka taa bila moto 12 bɔɲɔngo la kɛlɛkɛ marifa 1 n'a bɛ fɔ ma ko fusil mitrailleur u y'o fana minɛ marifa 1 ni a bɛ fɔ ma ko AK-47 carbine chinoise 4 tolki ni u bɛ kunnafoniw di ɲɔgɔn ma o sira yɛrɛ fɛ u y'o 7 bɔɲɔngo minɛ téléphone portable 23 ordinateur 1 clé USB 5 fo ka taa se disque dur 2 ma an ka fintigilakaw ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ fintigilakaw ka ɲɛmaaba ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko maaw ka u hakili sigi nin wagati ninnu na an ka fintigilakaw cɛsirilen don kosɛbɛ bamacimaw kɛlɛli yɛrɛ kɔni na an ka jamana kɔnɔ wa a y'a yira k'a fɔ ko bamacimaw mana bɔ ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni na u ka baaraw kɛ walasa u kana bi bamacimaw ka jɔ yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na an b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Ali Kulubali fɛ. Afrique du Sud jamana kɔnɔna na olu ka masakɛ kɔrɔ n'u ye Jacob Zuma ye a jirala k'a fɔ a bɛ waati janbɔ bi kiiri kɔni bɛ ale nɔ kan k'a jira k'a fɔ ko a ye jamana kɔni suɲɛ a ye jamana nafolo suɲɛ fɛn min ye a ye surafɛn ko a ye o minɛ fɛn min ye jamana tɔgɔla k'a bila a kunna o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ yaasa ka se ka olu kiiriw ka se ka olu kɔni sumaya hali sisan ni o kiiriw kan ka daminɛ avril kalo tile 11 ko a kɔni kun ye gafe don yaasa fɛn min ye o na se ka kiiriw ninnu kɔni sumaya hali sisan o de la fɛn min ye Sud-Afrique kiiri tigilamaw fɛn min ye Jacob Zuma a n'a nɔfɛmaw ye gafe min kɔni do ko u kɔni y'a gafe kɔni fili o de la jɛkulu min kɔni bɛ sa ni u b'a wele ko NPA ni o kɔni kɛmɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Jacob Zuma a na se ka kiiri fɛn min ye avril kalo tile 11 san 2022 cogo min na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u kɔni nisɔndiyalen don fɛn min ye kiiri tigilamaw o ka nin hakilila ye tali la o na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Jacob Zuma a na se ka kiiri cogoya min de la avril kalo tile 11 san 2022 fɛn min ye Jacob Zuma ni a si bi t'i jɔ san 79 kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko surafɛn ko a kɔni y'o
y'o minɛ fɛn ye Faransi yɛrɛ cakɛyɔrɔ dɔ kɔni fɛ ni u b'a wele ko TAL a jirala k'a fɔ ko a kɔni ye o minɛ o bolo a bɛ san 20 bɔɲɔgɔnko kɔni bɛ bɔ bi o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko jaliki 16 bɔɲɔgɔnko ko o kɔni de ɲɛsin bɛ Jacob Zuma kɔni ma a dɔ ye min ye fɛn ye ka se ka mɔgɔ ɲɛnamini ka sababu k'o bɔ o kɔni kunna walima ka jamana kɔni suɲɛ ka yuruguyurugu kɔni kɛ o de hukumu kɔnɔna na jirala k'a fɔ ani minnu fana n'u ye Français ka ni jɛkulu ni cakɛyɔrɔ n'u b'a wele ko Groupe Français de Défense TAL a jirala k'a fɔ ko o fana kɔni welelen don bɔgɔ jelilen kan ka jira k'a fɔ ko a ye yuruguyurugu walew kɔni kɛ. Angola jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn ye alamisa olu ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ u ka dɔgɔtɔrɔlaka minnu bɛ ni olu kɔni ka ca ni Angola yɛrɛ foroba baarakɛla bɛɛ lajɛlen kɔni ye n'u kɛmɛ ka baara bila kɔni bila ko olu minnu kɛmɛ ka baara bila kɔni bila ko u ka kalo sara ko u kɔni tɛna o kɔni di u ma fewu o de la u ka minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ baarako ɲɛnabɔli ma ni u b'a wele ko Teresa Ja ale kɔni y'a jira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔlaka fɛn fɛn bɛ yen kɛnɛya tigilama fɛn fɛn bɛ yen ni u kɛmɛ ka baara bila kɔni boloda ko o tɛna u ka saraw kɔni di u ma nka nin bɛɛ n'a ta a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ fɛn ye Angola kɔnɔna na olu ka dɔgɔtɔrɔlaka minnu bɛ yen n'u bɛ t'i jɔ maa 5,600 bɔɲɔgɔnko la a jirala k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen la i n'a ye k'a fɔ ko maa caman wɛrɛ kɔni taala o sen don fɛn ye dɔgɔtɔrɔlakaw olu ka ni kɛlɛ in kɔnɔna o ka kɛlɛ ti dɔwɛrɛ ye ko fɛn ye minɛ minnu bɛ yen n'u kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ka baaraw kɛ ni a ye ko olu minɛnw caman kɔni tɛ fo ka taa se furaw ma u bɛ ka baara kɛ lahala min na ko a lahala cɛ ka jugu kosɛbɛ wa a jirala k'a fɔ dɔgɔtɔrɔlakaw ko n'i y'a jateminɛ kɛ min ye o bila ni kɛlɛ in na u ka jɛkulu n'u b'a wele ko syndicat ko a jirala k'a fɔ ko olu ye kulekan kɔni bɔ waati da la denmisɛnninlaka mugan olu kɔni fatulen fɛn ye dɔgɔtɔrɔso kɔni kɔnɔ u bɛ min wele ko pédiatrie ka sababuya kɛ fura tɛ yen ko ka taa se minɛ tɛ yen fɛn ye u ka faaba yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na fɛn ye u ka syndicat maa ɲɛmaa n'o ye Adriano Manuel ye ale kɔni ye kulekan kɔni bɔ k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye dɔgɔtɔrɔw ka baara kɔni bila fo u ka bila u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ minɛnw ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔsow kɔni kɔnɔ wa a jirala k'a fɔ ni maa ko fɔlɔ ni a fana kɔni a gɛnna ka bɔ a ka baara kɔni de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ kabini o waati fo bi a bɛ tile 10 kɔ bɔ bi fɛn ye dɔgɔtɔrɔlakaw ko u kɔni kɛmɛ ka baara bila kɔni boloda o de la jamana ɲɛmaaw yuru y'a jira k'a fɔ ko u tɛna u ka kalo sara kɔni kɛ nka a jirala k'a fɔ halisa dɔgɔtɔrɔlaka dɔw kɔni bɛ yen minnu bɛ ka fɛn ye u bɛ min wele ko service minimum ko olu kɔni bɛ k'o baaraw kɔni kɛ yaasa ka se ka mɔgɔw ni kɔni kisi cogoya min na. Ethiopie jamana kan jirala k'a fɔ araba tɛmɛlen ni o kɔni bɛnna fɛn ye marisi kalo tile 30 ma san 2022 a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Ethiopie jamanaden minnu bɛ ni u caman bɔnlen bɛ fɛn ye Saudiya jamana kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko u maa caman ko o kɔni jigila Ethiopie pankuru jigi kɛnɛ kan ni olu ma t'u jɔ fɛn ye maa 900 bɔɲɔgɔnko kɔni de la a jirala k'a fɔ fɛn ye musolakaw denmisɛnninlakaw minnu kɔni si ka dɔgɔ kosɛbɛ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ ninnu kɔni cɛla o de hukumu kɔnɔ jɛkulu min bi diɲɛ kɔnɔ n'o ɲɛsin bɛ maa minnu ni olu bɔla o nɔna ka taa jamana wɔɔrɔ la kɛlɛ walima gɛlɛya kɔni kunkan o ka ɲɛfɔ cogo la n'u b'a wele Organisation Internationale pour les Migrations OIM o kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa 900 ko o kɔni de jigila ko nka o jigilen fɛn ye o kɔni ta la ka siyɔrɔw ka se ka furakɛliw kɛw la ani ka se ka fɛn ye siyɔrɔ di u ma yanni waati dɔw cɛ fo ka taa se dɛmɛ wɛrɛw fana kɔni ma tiɲɛsɛrɛ na jɛkulu fana ka ɲɛfɔ cogo la o de la fɛn ye Ethiopie minisiriso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Ethiopie ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma o kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye olu ka maa 100 hakɛ min bɛ yen ni o bɛ Saudiya jamana kɔni kɔnɔna na ko olu ka segili ka na fɛn ye kalo 11 ka tɛmɛ o kan o kɔnɔna na ko o kɛmɛ ko o baaraw kɔni de daminɛ ni ye ni bɛnkan sigilen o ni fɛn ye Saudiya jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Tunisie masakɛ n'u ye Kais Saied ye a jirala k'a fɔ araba tɛmɛlen ni u bɛna marisi kalo tile 30 kɔni ma ko fɛn ye a ka wasadenw a bolo ko a kɔni y'a ci ka bɔ yen bɔgɔbɔgɔ nka a kɛlen k'a ci i n'a fɔ sariya sunba laɲini kɛ cogoya min na ni wasabulo ci la kalo 3 kɔnɔ ka kalafiliw wɛrɛ kɔni labɛn ko a kɔni ma fɛn kɔni fɔ maaw kɔni ye o la o de hukumu kɔnɔna na fɛn ye Kais Saied a y'a jira k'a fɔ ko ni wasaden ninnu ko u kun b'a fɛ ka wulikajɔ de kɛ yaasa ka se ka fɛn ye fanga dafiri de kɛ o de hukumu kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ Kais Saied ko kabini juillet kalo kɔnɔna na ko a kɔni ye wulikajɔ kɛ yaasa fɛn ye ka se ka ni wasaden ninnu olu ka kasabi ka se ka a kɔni minɛ o la ani o jɔyɔrɔ k'u minɛ o la cogoya min de la ko o de hukumu kɔnɔna na ko kabini o waati fɛn ye o wasaden damadama ko u kɔni farala ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔ u bɛ jɛkulu min wele ko plateforme Zoom fɛn ye ka se ka wulikajɔ kɛ araba
tɛmɛlen k'a fɔ ko o na jamana ɲɛmaa ye sariya minnu ta k'u ka kasabiw minɛ o la ko ka se ka o sariya ninnu ko k'u bɛɛ lajɛlen kɔni de wuli ka bɔ yen o de hukumu kɔnɔ fɛn ye jamana ɲɛmaa a kɔni kun y'a jira o la k'a fɔ ko u bɛ ka baara min kɛ nin tɛ sariya baara ye wa u bɛ ka bɔ fɛn ye u ka hukumu kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ samasamali min bɛ yen fɛn ye wasadenw ani jamana ɲɛmaa cɛ yaasa ka se ka olu samasamaniw kɔni ban pewu fɛn ye araba fɛn ye kayisadi a kɔni ye wasabulon k'a ci ka bɔ yen pewu o de la a kɔni y'a jira fana k'a fɔ ko wasaden damadama bɛ yen ko fɛn ye kiiri kɔni dayɛlɛlen don wa a dan b'a la k'a fɔ don nataw la olu fana na taa o ɲɔngiri kiiri tigilamɔgɔw kɔni kɔrɔ. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye sanga ni waati ka hakililajigin kɛ ka se ka dugawu kɛ jamana in ye yarabi ala ka Mali bɔ nin dingɛ kɔnɔ aw kan bɛɛ sini ni ala sɔnna ma.